Galon di segati emi tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galon di segati emi tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galon di segati emi tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la saraga jubu bomori tenya wele la. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبادي تبشر في الله جبوا موفوق وليمان دوا كان يمدل كدل الله سبحانه وتعالى في علىك هنا ناكا كشناك بركة لكو جدينا نوكلين لنا بلا جلنكا وجلو كنا كان مغاو أما الدنيا كفوامي كلابان كورو جميع أنصار دين توندي منومبي كبسام بفلانتان شكي مكالوت لتاني فلاما بلا جل فرلانيوان كان كوكاني سجان وكان ينير ليرا أكرمكو كأنيفرسير لا سيد شريف عثمان مدان هيدرا وحكمو كنويه wele bla imam Mohamed Tarawelema aleke na shu nyinama ya ubulu fe munun boraye ange jeka bara ulaje ola ambe kishi tanga ni ala fe akan kishi kan tanga ka bo shitane toroma o mingara farala kerum fe ka bo ala kan nemala o ko fe amban sinsini ala to barka ma ala minya damine ne o ala inde ba laba o mi jiye hine na ma labolen tigi ani lara hine kerengeren tigi namboraye ambe kishi ani nema yini ala fe ako jide aka chiden sanuma inga no Muhammadu e ana bona bela jeleni anno fe tukumbaga nyuma be fokata se jodoma ola namboraye ambe ala foka ala barkada ankara mo Sayyid Sharif Usman Madani Haidara aleka sambi woro ani saba o nisoja anflo de keneka ola ambe ala foka ala barkada ala min sona ko jira awna ka yini ala fe kene nyogon chaman be ala fe ala ko yira anna herala sambi woroni saba chaman be ala bolo ala ko yira awne ankara mogola ya rabbi ala ko ke abalolen kene man nyana ana wasale abi fe dine ngake chugumi ya rabbi ala ka kete ala ko ke kira bonya kama salli ala rasul ola nambore amen na baga bela jelenfo uga nalila kana anga kene imbunya ambulo ola ambe folo ka kalaban dugutigi fo anaka nona bla bela jele a baraka nyogon nambore ambe foli nyeshi anga almamila kaw bema ola ambe almamun bela jele foku barkada uga barala anuka nalila kana anga kene fitini mbunya ambulo ola alsa ambe foli ni barkada nyeshi kerengerani ana ka nyeshi ambalaka wira fena ma pise musoti kene o kene ka kene intija donc ola ambe foli nyeshi ambalaka ma olumunu yanga jela bo sababu nyumawe ko alsa ala ka nu deme ola ambe nabaga bela jelen foka bela jelen fene bismillah kene in konna la ola ko anyini ala fe femima aw na to soro o kana anshi sing to soro kene in sigira hera la chogo mi ya rabbi ala ka wuli hera la ti amma in ala fe kene ala ka ke wasa adabora an karamo ka bangini sankume ni soja irali min kama amma in ala fe halsani kene nyogon chama sigila ala ko noya ne na aw be amusaka na akene na farfoni na limani ala ka danaw ala ko ke kira boya kama salli ala rasul minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وسلم هو ام بيشلا ما بلد اليوم كران يانا انجيبه بلا انكرم وباميما كبا فاجيلا كان انصران كننكا كان يانا ما يامبلو anka foli bay fe ni nyoba almamba ama yara bonya laje ala kabla la ban kabla la no ta uli o ka wole ka fo o ko tama mo ko kono na ka wadu leke dimo sono biye mino ba ta ulu nona na le ya kanu ale ra ka fal qur akashi mba kono ko kana ni kenenka amba fo la ka wol ni mado na le ka foli tamale ko ambin na ba bele gelen fo ke fara muto kan dem so fula ma korabaka o ko to lon korko ambishi da ma bel de len fu anga ci da mo be bit ni kenenka ko ma foru yo ko fo wadil ba mbolo bi shuna
أقول نكون يقولك كندا أمبو بلجل فوق ولا المدو أكيانا متنا دم متنا ما بقربا أنك على ما ملكوا بيان تقول لك كوا بيان أمي بلجل فوق بلجل ولا المدو كم كجلا مدون أمي بقوم أنا كابو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنسير على لا لا كاملي على لا ala ka silamɛya dɛmɛ ala k'an k'a dɛmɛba ye o kɔfɛ an bɛ foli kɛ nabaga bɛɛ mɔgɔ mɔgɔ sen y'a yɛrɛ se yan ani minnu ma se ka yan sɔrɔ dɔrɔla kama an bɛ foli kɛ bɛɛ ye o kɔfɛ an b'an ka karamɔgɔ yɛrɛ fo ale min kɛra nin sababu ɲuman ye k'an bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'an bɛɛ kɛ fa kelen ba kelen sija ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'o d'an ma a ka denbaya n'an ka denbaya ala k'o k'an ala sago ye san 63 caman bɛ ala bolo ala k'o fara si kan n'an bɔra a ka taa bolo de fɛn fɛn la ala k'o saba t'an bolo hakɛ to b'o kan sɔlala rasul. Village de Kalbankoro, monsieur le président de l'imam de Kalbankoro, monsieur le maire de la commune rurale de Kalbankoro, monsieur le président de la sous-section en sardine de Kalbankoro, mesdames et messieurs, distingués invités, en vos rangs et qualités, bonsoir. Permettez-moi de vous exprimer toute la joie que j'éprouve à l'occasion de la cérémonie de baptême du 3e anniversaire du guide spirituel des Ansar, son éminence Assid Chérif Ousmane Madane Haïdara. Chérif Ousmane Madane Haïdara, les Ansar vous sont reconnaissants à travers vos faits, car l'homme n'est que le fruit de ses actes. Ainsi, vous nous avez tirés des ténèbres vers la lumière divine. Vous avez instauré la paix et l'entente dans les différentes familles. Vous avez fait de nous des hommes modestes et crédibles. Vous avez également fait de nous des enfants bénis et des femmes exemplaires dans les différents foyers. Hélas, son éminence Assid Chérif Ousmane Madane Haïdara, vous n'avez pas été compris par la majorité des Maliens. Sinon, le Mali ne serait pas là où il est aujourd'hui. Le Mali a besoin de toi. Comme tout un arbre possède une racine principale, les descendants du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam en sont un de ces mondes. Laissez-moi parler de cet homme, descendant du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, quand il a fait assortir les valeurs spirituelles de l'islam. Laissez-moi parler de cet homme pieux qui a fait rayonner l'islam tel qu'est enseigné par le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, non pas par l'épée, mais par les paroles saintes et purifiantes. Je ne peux terminer sans rendre un vibrant hommage à l'énergie spirituelle du guide des Ansar, Assid Chérif Ousmane Madane Haïdara. Ici, je vais parler de la dame digne de caractère qui est Bassan Traoré. La femme dont les mots me manquent pour la qualifier. Merci, merci, merci pour tout ce que vous avez pour nous, Bassan Traoré. Joyeux anniversaire, que Allah nous accorde sa grâce. Je vous remercie. Abe ankara fo ka wari ɲuman dɔn a ye baaraba minnu kɛ dugukolo kɔ kan ka b'o don a b'a fɔ o la a ye silamɛya a kɛra jɛnsɛnbaga i n'a fɔ rasulu kisi ani nɛɛmaba ye a y'a kɛ cogo min na a ye silamɛya jɛnsɛn Chérif Ousmane Madane Haïdara an karamɔgɔ a foli da tɛ an bolo ale de ye silamɛya jɛnsɛn ka kɛ sababu ɲuman ye bi an bɛɛ ka kɛ duwaden ye ka kɛ sababu ɲuman ye bi jogo ɲuman ye an k'o sɔrɔ ka kɛ sababu ɲuman ye musow ka kɛ furulabatola ye Seydi Chérif Ousmane Madane Haïdara nin y'a ka baaraba kɛlen dɔw ye wa an tɛna tila nin na cogoya si la nin na fo Bassan Traoré ale min kɛra kow yɛrɛ sindibaga ye fo a fana ka fɔ nin kɛnɛ kan wa kuma t'an da dɛ n'an ko k'an bɛ Bassan Traoré fo kuma t'an da foli la an b'a fɔ de dɔrɔn ko a ni ce k'a ni baraji ala k'a sara ala ka mɛn an kɔrɔ ala ka kɛnɛya di an ma an tɛ bɔ kuma la fɛnɛ fo an karamɔgɔ Seydi Chérif Ousmane Madane Haïdara an ka foli sinsin nin kɛnɛ kan serukɛ ye min k'an ye a fɛnɛ foli da tɛ an bolo an b'a fɔ dɔrɔn ko ala k'a sara k'a ni ce ala k'an mɛn an nɔfɛ k'an balo an sari kɔnɔ k'an fatu a kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ n y'a fɔ la a ka laɲini min ye diinɛ ni jɛnsɛnni na ala k'o nɔgɔya an ye. عليه من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله أكلنا هرلا شهرة على قد أما
ya rabbi sigi damna ni here ala ka wuli ni here la ni min mambulo ala ka sabati anga jamana ala ka basigi ala ka bendo akono jamana famaw ala ku sura ala ni adon baw ala ku kari setigi mun ba kono ala ku bulu labla kalabangoro sous-section togola imama togola wene bla ko ka bokko ko fulike almum betola ni kene ni kene badi ami albarka dani kene mi soroli almamu togola misir welo togola ani misir dungu togola ko ka boka na baga bela de l'info mo wala yoro la yoro jamogo yoro surumogo ko abel bismillah kene kan fami me aw na to soro o kana aw ta to soro la yini min be ambolo ya ananga dugo mun biya ala ka bela de len chabi ka yini seti ala fami mina fofana ala ka to anga baraka nay kanga klo kunandi la kara bunya kama sallallahu ala muhammad wala amadu asira halala ya rabbi ala ka wuli halala amin asira ya amadu ala nyada bunya di kama amanya ala ka ni also lemena la mi ba kishi ko watando artina kono amin me ala dele ni kena sanmai ani ni kena bilebele aho ni kena norma boy nam amanya ala pe mo be ni kena ita aho ani munu ma yansro nu ne obea aho ani islam ni mambe nam amina ko bi mo la aho min lalite ambo ala ko ya rabbi ala ka wulu da ayin amin ama toro ko ananga dibu aho amanya ala ka ni ngene sigili hormani abarka ya rabbi ala ko wuli ka bo anka amin amado ka ni ala ka aho ni jumalo bay ngollala nam ka fara ka kane zigira mumi ngama aho ani mumi me kane ziglila aho no ye akari amaro ye ah ani ala ye chemi swani nam ko kebi kuloka aho ala ye renye jore nam aka hinala aho aka dambe wi no ye al-murshidu da'i ila al-kitab wa sunna Sharif Usman Wadan Haidara ini wallo kene zigira ala barka dali kama ani ala wani mandoni ani ala furi nam o ani chi aye nema min kanya aye bonya min ke anyi ni o karamo o boy ani kiraje sanmai nam o dilile amo akabele 12 mai o sambi woroni saba o dafara okara sigin kunye o boyeni o nema min karanye ka ala barka dawla sigata ala wallahi o amanya ala ka ni kono ni forma kama kama na gami be anga jamana kono ani dihu min be anga jamana kono ya rabbi min kane sigi forma kama ala ka ubi kama ya rabbi ayo do sebe minane kaka do nu bi jabi asgiro kama ana kunu kama nam ne ala wala ya tibi no do be du ko ko ka ambe do na ko min bi ni wa bu na be Allahu akbar trawle anda ko ko ni ando ya ma ko ko ni wa bu na abe maute mun be foti ai tafio aklimatu nam olu ba do ko yiche sigatala mun ci hasiliye ko aywa sebekela be ya do pa yo mi fo ko yiche wuli baldo wallahi ala bi wole kene muruba nam
k'a mɔdeli n'a duwawu ti bi fiyewu mɔdenw n'a sɔrɔla o kɛnɛw bɛ diɲɛ kɔnɔ an bɛ don min na ko min bi nin waati laban in na nin kɛnɛ in n'a ɲɔgɔnnaw fɛn fɛn bɛ sigi ni de ka bon n'a bɛ ye Tarawele wala wala ni an karamɔgɔ Sɛrifu Usumani Madani Hayidara ko ale ka bangeli ka na dugukolo kan ka kɛnɛ sigi ka Ala fo Ala ka Ala barika da Ala ka kumakanw de don Wulibali don walahi anw ka kuma tɛ ayi o la an bɛ Ala deli jamana in ya Rabbi degun o degun b'a kɔnɔ nin kɛnɛ in hɔrɔma kama Ala ka wuli ka bɔ yen amin bɛn min b'i ɲini an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka bɛn don an ka jamana kɔnɔ ya Rabbi an bɛ siran fitina o fitina ɲɛ ya Rabbi nin kɛnɛ in hɔrɔma kama Ala k'o bɔ an ka jamana kan amin silamɛ Ala k'a dɛmɛ amin k'an yɛrɛw k'a dɛmɛbaa ye amin Amadu kɛnɛ sigira cɛ min dɔgɔra o Ala barika dali don n'a ka bangeli ye an bɛ fɔlɔ ka fɛn min fɔ Ala ye ale yɛrɛ ka ko la Amadu o ye k'a ɲini dɛliba masa Ala fɛ o Sɛrifu kɛ in an ye min dɔn ni tiɲɛ ye k'a to a la ni tiɲɛ ye k'a labato ni Ala ta kɛli ye an b'a ɲini Ala fɛ o karamɔgɔkɛ in Ala k'a to an bolo amin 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 san kɛmɛ si ya Rabbi Ala k'a di nin salima in ma amin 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 a y'o duwawu kɛ a y'o kɛ dɛ ayiwa Tarawele n'o kɛra n'o sabatira an t'a fɔ Mali diɲɛ mako bɛ bɛn min na ani diɲɛ mako bɛ kisi min na o bɛ sɔrɔ siga foyi t'a la walahi Madu n bɛ tila ka na daliluw de di ayiwa ni Ala ka diɲɛ ye an kɔni ma dɔ wɛrɛ fɔ n'a fɔra ko Sɛrifu Usumani Madani Hayidara ko k'ale fɔ walima ka kuma a kan an b'a ka wele o kɛnɛ kan Tarawele fɛn min don Madu a ti fɔ ko an mako bɛ fɛn dɔ la dɛ Ala y'a yira an na an y'a ye wa an y'a faamu dalilu minnu b'a la k'a fɔ an ka taa bɛn fɛn dɔ k'a kana n'a ye n'an y'a dalilu di an n'a sɔrɔ i kana na fɔ mɛlɛkɛw fɛ yen e yɛrɛ b'a dɔn ko nin ye tiɲɛ ye wulibali don walahi wallahi Sɛrifu Usumani Madani Hayidara ne bɛ se k'a d'i ma kuranna fan bɛɛ fɛ wallahi dɔnni t'i min sɔsɔ kalan yɛrɛ t'i min sɔsɔ wallahi Tarawele ne kan bɛ an dalen na siraw ma dɛ ayi wulibali kiraya banna ni jibiri ye ka na Ala ka kumakan fɔ bɛnkɛrɛw ka nabimaya kɔni o jɔra nka Ala kɔni ye leyidu di a ka kira ma n'o ye Muhamadu Mustafa ye Ala ye leyidu d'a ma a ko cogo di a ko innama anta munzirun wa li kulli qawmin hadin Allahu akbar wala wala fɛn min kun ye Alakira Muhamadu n'a kun bɛ hami n'o de ye n'o de kun ka gɛrɛ a bolo Amadu o kumakan de fɔ ka ye ayiwa Muhamadu Mustafa nana kiraw caman de kɔfɛ ani nabiɲumanw caman de kɔfɛ mɛ o kira ninnu dɔ ka fɔ dɔ kɔ o b'a sɔrɔ kira fɔlɔ min nana Ala ka kisi min dira o ma ka mɔgɔw bila sira ɲuman kan ka adamadenya bila n'o tiɲɛna ni mɔgɔw filila k'u kɛ komi baganw dugukolo kan ni tiɲɛ de warala a bɛ kira wɛrɛ nati kira kɔrɔ ye nɔ la kiraw nana ani nabiɲumanw u nana ɲɔgɔn kɔ nin cogo in na fo ka na a laban kɛ Ala kira ye Ala ko tuma na e de y'a da ye dɔ wɛrɛ tɛna e kɔfɛ kira dun y'a ye
caman dɛmɛna ka kɔn ale ɲɛ tiɲɛ kɛra ale nana o kiraw bɛɛ de nɔ dilan kiti minnu dira u ma ani ala ye sariya min d'u ma a ye da yan a y'a to a y'a kɛ olu yɛlɛmalen ka ala ko yɛrɛ bila pewu ale de nana o kira kɔrɔ ninnu ala ye fɛn min d'u ma n'o ye ala ɲɛsiranɲɛ ye n'o ye adamadenya dilanli ye kira nana o de la ɲɛnamaya dugukolo kan wallahi o kɛra o kumana na ale taara ala dun ka layidu ni o ni y'i da i bɛ taa de i bɛ fatu de kira t'o fatu la o segera ala ka nɛɛma la kumana ni muhamadu segera ala ka nɛɛma la adamadenw n'u tora nin cogo la ni ɲaminabaaba sɔrɔ u la dun kira ye nin hami ala ye min bɔ a ye ala ko inama anta munzirun mɔdɔ bɛ min fɔ a y'a faamu dɛ kumakanw ni don minnu bɛ bɔ ala yɔrɔ la ala ye a ka diinɛ sigi sigilan dɔw de kan kabini o sigilan wɔɔrɔ kɔrɔ silamɛya tiɲɛ ma ye kun a kɛra buruku ni patu de ye ala yɛrɛ mako bɛ min na o tununa si ala y'a sigi minnu kan o sigira ninnu dɔgɔyara o tununa mɔgɔw mako ma ye u la o kumana ala ye nin kumakan in fɔ kira ye a ko inama anta munzirun Mamadu ne y'i ci de i kana adamadenw magabaga ka mɔgɔw bɔ tiɲɛli sira kan nka e taalen kɔ nin sira in ti tunu dɛ n bɛ layidu min d'i ma kuranɛ min d'i ma ne ala b'i ɲɛ dɔn a la i ka kitabu ti yɛlɛma a ti yɛlɛma nka kitabu in k'a faamu ka mɔgɔw sira ala ɲɛ n'a ye ka mɔgɔw da la bɛɛ k'i bolo sɛbɛ kitabu in na Muhamadu i taalen kɔ lekule qaumin hadin jama o jama n'u nana ne ala ye ɲɛbila d'u ma kanabaa d'u ma min bɛ adamadenw kana k'u bila ne ala ka sira kan siga t'a la o kɛra nka bɛɛ ko tɛ ayiwa bɛɛ ko tɛ ayiwa Tarawele bɛɛ ko tɛ ayiwa ala ka bɛ jɔn ne ma lekule qaumin hadin jama o jama n'u nana ne kanabaa d'u ma ala ka bɛ jɔn ne ma a kan bɛ kira diw ne ma ani kira diw Allahu Akbar n ye olu de kɛ nɔɔrɔ ye dugukolo kan siga t'a la kɛra mɔdɔ an bɛ min bɔ a y'a lamɛn dɛ an tulo b'a la walahi anw di kuma ko an bɛ Ayidara lafasa la tɛkɛ bara ala yɛrɛ nalen kɔ ni Ayidara ye k'a bila dugukolo kan Ayidara kumalen kɔ anw y'a dɔn o tuma de o kumana ala de fɔlɔla k'a lafasa mɛ anw da ye jumɛn ye ala yɛrɛ ye min fɔ o nisalima ninnu na ka mɔgɔw la karataya an ka kisi gɛlɛya minnu bɛ an kan tari o na bɔ an kan bɛnbaliya minnu bɛ yen tari o na bɔ yen o kumana wulu fɔli ni kɔrɔbila la o ye anw yɛrɛw de ka kisi ye o da ala de ye fɔlɔla k'u yira ala de y'u bila ye ka tila k'u yira o kɛra walahi kɛra dɛ o kumana ala k'o kɛra ma kanabaa bi na ayiwa amadenw kanabaa bi na Muhamadu su dunkew la ayiwa ni mɔgɔw sɔnna olu la si kɛnɛ in kan an t'i don kuran na ayaw bɛɛ la mɛ karamɔgɔw ni dɔnnibaw y'a dɔn tigitigi min bɛ fɔ ko ala y'a fɔ ta kuranna kɔnɔ ma ala y'o nisanima ninnu minɛ ye ala kɛra jeliw ni ala kɛra somɔgɔw la olu de kɛra ka kuranna kuma bɔ olu de kɛra sababu ye ka kisi nati dugukolo kɔ kan ka tiɲɛli ban pewu mɔgɔw don kuranɛ ye minnu mankutu fɔ ala kɛra somɔgɔw na ala kɛra jeliw la amadenw ala ye nin de kɛ ka ala kɛra jaabi anw kɔni bɛ diɲɛ laban min na bi anw
an garamu ana an almamu ana an donbo an gara shi ga kaka de aiwa ma o ma dalima ala ko la ko la ala ko e ci an ga do ci ga an ga ci ko ni aiwa wala ni aw kala bango ko e kene skibi ko ni so jara le 12 mena parce que haydra bangira odela kaba ala fuka ala barkada o ya ala yere ka kuma kanni mikla ka dalu bo ko ala ko ka da aw trawle wala wallahi ni jara du ko ka ni jara musiru ko ni jara anga jamana sigi dawla ala ko ala na hera kaya zigin da ni Allahu akbar monsieur ala ko ala ala di fikri wala fe ay ala di fikri wala fe tiens modo ala ya ala ala de kampu ala de femeda fuita ala sambe ay mais muna ala ya muhammad mustafa fara ayaka nam muhammad ci ala yu ay la ala ka dambe no modo ko me awu tiens mais ala ya muhammad fara ayaka mungama ka kira bonya yira aiwa fo ala tara seyola kira ka bonya yira to ko to di qul ya ayyuhal ladzina amanu inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyya ya ayyuhal ladzina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allahu akbar sikata la wallahi abi abe mu boye awa ka kira ka bonya de fo sikata la abi nga kuma ujete na ko sebe ma be min no fe fi ko de do aiwa no kara abi ina ba sikata la ala kira ka boye yira to ala ko nam ko ale ala ana ka meleke ko olu be kisi nyini muhammadu ka mona mu'minu aw mun dambe ala la ko ne ala ko ci ko mona ay sori ke kira aiwa Allahu akbar ma kira boye yira to do do ala ka kisi kira ka ala yere ko ala na ka meleke wala ka sori ke kira ka tiens o kuna aw mun dambe ala la aw ka baraka ke ata sori kira ka sikata la o kuna kira ka boye sira ko ya muna nam ala ko misika kuma be ka ka du kono o bi se ka ke wallahi abame asika kuma be ka ka jamana kono abame ala ko misika kuma be ka aka bon ko ikele kiba ala me me ala ma te de ala e mo do de ta ko do ala yere ni mo to uche ko kuma na ayete me ni gasira fe abisina ala ma ni aiwa trawle wala ko so ala ma ke fiti wale Muhammadu ma ale ala ta do ka bolso dabla Muhammadu kumara ale ala ta do ka fo ale kele Muhammadu kumara ale ala ta boto ka fo la ara ko enche Muhammadu kumara aka fo aljine be Muhammadu kumara aka fo jahannama be Muhammadu kumara o de kama ala ma so biu ka Muhammadu bo ale ala yere tiens uli baldo wallahi wala trawle ma ni o faamuna nam an ka tiɲɛ minɛ malo diɲɛ ye nkalon ye aiwa waati kunkurunin ko don wallahi Sherifu Usman Mɔdɛn Hayidara a nana nin dugu kɔnɔ in ka yan a y'a sɔrɔ misiriw caman bɛ yan Hayidara ma n'a fɔ ko a ye misiri jɔ abada a m'a fɔ la Sherifu Usman Mɔdɛn Hayidara nana sɔrɔ misiri jɔra yan caman wallahi o kɛra Hayidara nana nin dugu kɔnɔ in kan a y'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ seli Hayidara ma n'a fɔ fiye ko mɔgɔw a ye seli abada a m'a fɔ a nana sɔrɔ mɔgɔw bɛ seli caman Hayidara nana sɔrɔ mɔgɔw bɛ su u bɛ jaga bɔ u bɛ eji o kɔrɔ Hayidara nana sɔrɔ ala tɔgɔ bi fɔ ala ko kuma bi yen siga t'a la a bɛ mɔgɔw da ko ala bɛ yen awɔ kosɛbɛ mais an ka tiɲɛ fɔ Hayidara y'a sɔrɔ misiri bɛ yan mais mun tun bɛ misiri in kɔnɔ yen an k'o tiɲɛ fɔ mun tun bɛ an ka misiriw kɔnɔ nin yɔrɔ in walawala bamiya ɲɔgɔn nabali ala alimamiya nɔfɛ bamiya ani ɲɔgɔn hasiriya an bɛ misiri kɔnɔ o de tun bɛ yen tiɲɛ walahi Hayidara y'a sɔrɔ an bɛ seli tiɲɛ o kɛra
mais ala ye fɛn min fɔ seli la ani seli yɛrɛ kun ye min ye ani seli nafa ye min ye a bɛ min ɲɛ adamadenw ye selilaw ye Aidara y'a sɔrɔ o t'anw bolo an bɛ seli jɛnɛya bi kɛ an bɛ seli suyali bi kɛ an bɛ seli bingali bi yen an bɛ seli tɔɲɔli bi yen faamaw bɛ bi seli mais kiitigiw de la ka tigɛ ni se t'i ye cɛ ti e bolo tribunal la mɔdenw fɔlɔfɔlɔ tontigiya n'o ye bolisɔn waatiw ye laadiriya min kun bɛ yen misiriselilaw de nana k'o bɛɛ bɔ yen ko ala ye kelen ye a ye seli a ye su o ladamu cogoya min kun bɛ yen misiriw cayara o tununna fo a kɛra sababu ye o mɔgɔ sɛbɛkɔrɔw olu ɲɛbɛra silamɛya la parce que u ma sɛbɛsɛnya kɔ o kumana jɔn de nana diɲɛ tigɛ minɛ jɔn de nana karamɔgɔw tigɛ minɛ jɔn de nana alimamuw tigɛ minɛ jɔn de nana kuranɛ tiɲɛ bange ka ala ka laɲini ye min ye o ye a bɛɛ k'a dɔn hali n'i kalannen dɛ bɛɛ k'a dɔn silamɛya ye jɔn de ye o kɛ anw ka jamana kɔnɔ yan an y'a sɔrɔ mɔgɔbaduw bɛ yen a bɛ fɔ an y'a sɔrɔ waliyiduw bɛ yen a bɛ fɔ an y'a sɔrɔ ko ninnu ye maabasiw ye o bɛ fɔ mais ka wuli ka jɔ kɛ n'a jogo ye ka wuli ka jɔ kɛ ni ala kɛra ka kumakan zɛlimaw ye ani kuranɛ tiɲɛ ye ka diɲɛ bɛɛ tigɛ minɛ ka mɔgɔw bila sira ɲuman kelen kan ko nin y'o kɛ alimuso bila yɛlɛ ni kitabu sunna le 12 mai cɛ in ale de y'a denw kolo ka di aw ma ale de y'i denw bɔ dangadenya la k'u kɛ duwadenw ye le 12 mai cɛ ale de ye musow kolo furusow kolo bi ka furu cɛw ye tɔɲɔli bɛɛ kan ani danzaraw bɛɛ kan olu sabalila le 12 mai cɛ n'ale de ye o le 12 mai ale de kumara faamaw fɛ minnu bɛ tɔɲɔli kɛ ka dan sago k'u ka sew boli olu de ye le 12 mai bangeli lamɛn ka kɛ laadiri ye ka baara kɛ ni tiɲɛ ye ka mɔgɔw lafiya le 12 mai de ye laadiriya bila sugusew la le 12 mai ale de ye mɔgɔw bɔ jɛnɛkɛsow kɔnɔ n'a sɔrɔla n'u ye fitininw de ye an bɛ minnu ta dɔn hakilimatigi ni nin fɔra i b'a faamu a ko tiɲɛ yɛrɛ la ni nin kɛnɛ in sigira ko ka ala barikada n'a ye tiɲɛ la o ka kan wa n'an zonna ka le 12 mai dɔn ka ala barikada ka ala fo ala bɛ hɛrɛ k'an ye an sigi da ni min ye Aidara ko ye fila de ye n'i tɛ kelen na i bɛ kelen na fila don n'i tɛ kelen na i bɛ kelen na a fɔlɔ ni maa min b'a fɛ ka ala dɔn ka siran ala ɲɛ ka don alijinɛ kɔnɔ o tuma na i bɛ Aidara labato ka tugu Aidara la ni maa min ko ne dan tɛ ala ko la n dan tɛ lahara ko la ne de mako bɛ diɲɛ yɛrɛ de la n b'a fɛ ka diɲɛ sɔrɔ n'i b'a fɛ ka diɲɛ sɔrɔ hɛrɛ la lafiya la mɔgɔbonya la i bɛ Aidara lamɛn ka Aidara labato o tuma na diɲɛ sɔrɔ cogo lafiya la ka diɲɛ sɔrɔ n'i b'a fɛ mɔgɔw ka k'i fɛ Aidara y'o sira di ma ale ye baara kɛ n'a fila bɛ ye inna allaha ma'a allazina taqaw wallazina hum muhsinun ne ala ni mɔgɔw don minnu sirana ne ala ye ka da lahara ko la k'u tilen ne ala faralen b'u kan b'u dɛmɛ min mɔgɔw fana dɛmɛ minnu ma da ne ala ko yɛrɛ la u ko ne ala ko ye nkalon ye nka dugukɔnɔ kan u ka baara kɛra ɲɛli ye ne ala bɛ olu fana dɛmɛ diɲɛ kɔnɔ yan lahara n'u sera yen o tɔ bɛ ne ala n'u cɛ tilenna ka dutigiya la dugutigi min kɛra laadiri ye a tilenna ka dugutigiya la e bilala sigiyɔrɔ o sigiyɔrɔ la ni y'o ɲɛmɔgɔ ye maa min tilenna k'o kɛ ni laadiriya ye ala ko n b'i dɛmɛ hali ni kafiri ye wallahi ama ni yɛrɛ yan mɛlɛkɛ ma bɔ kabakoro la ka na an ka na yan
fo le 12 mai cɛ bangelen n'a nana ka kuma n'o ye al-Murshid da'ila al-kitab wa sunna Cherif Ousmane Noël Haidara ni cɛ in ka ka dɔn wa ni cɛ in ka ka fɔ ne ta Haidara di ma ko a ye ji bɔ a bolo la ne ta Haidara di ma ko ji bɔra a sigiyɔrɔ la n bɛ Haidara di ma ni kɛnɛ kan nɛluw de ye Haidara nana ka min mara dugukolo kɔ kan walahi ni kiraw tɛ ma se ka ɲɔgɔn masuma jumɛn nana aw ka jamana kɔnɔ a n'aw ka sigidaw la a n'a ka duw kɔnɔ a n'a ka jɛkuluw kɔnɔ a n'a ka sociétéw la ko Haidara jɔra min na ko n'o ma dilan o bɛ min ولتكون منكم أمة أيوة نعم يدعون إلى الخير نعم ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر أولئك هم المفلحون أيوة ممي نمرني سأمي كراموي mais an bɛ karamɔgɔ ye ɔ ala de ye kuma dɔ fɔ kuranɛ kɔnɔ ko walitakun minkum ummatun ayiwa ko heyi aw mɔgɔw aw karamɔgɔw aw kungiw aw jagokɛlaw ayi aw sɔrɔdasiw ayi aw sugɛlaw aw dugutagalaw ala ko ko a ye sɔrɔ a y'a lajɛ dɛ kɛli ka kɛ aw la ummatun mɔgɔ dɔw ka sɔrɔ aw cɛ la olu tɛ taa ibiri ka dabakarasi na dɛ olu t'i kɔmɛsi kɛ dɛ la olu t'i yala ka taa i sigi dɔrɔn kɔnɔ ka baara kɛ dɛ bal yad'una ila al-khayr olu ka baara bi bɛn de ka adamadenw wele ka na hɛrɛ ma fɛn o fɛn ye hɛrɛ baaraw ye bɛn fɛn o fɛn ye kelenya ye ka fitina bɔ adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ ka adamadenw la ka n'u kɛ kelen ye walahi minnu ni minnu tɛ siya kelen ye u kɛ i n'a fɔ muso kelen ni cɛ kelen ni denw ko mɔgɔ dɔ ka kɛ aw cɛla minnu ka baara bɛnnen don u bɛ mɔgɔw wele ka na hɛrɛ ma fo hɛrɛ ye adamadenw b'a dɔn u b'a faamu fo ka taa se fo nin daraja in na nka u ka baara bɛnnen bɛ ya'muruna bil ma'ruf u bɛ mɔgɔw bila wale ɲuman na ma'ruf u bɛ mɔgɔw bila wale ɲuman na u b'a fɔ a ye sinji tu u b'a fɔ ko a ye ɲɔgɔn dɛmɛ u b'a fɔ k'a ye kɛ duwaden ye u b'a fɔ a ye furu bonya u b'a fɔ a ye kɛ laadiri ye ya'muruna bil ma'ruf u ka wulikajɔ bɛɛ bi kɛ u ka kumakan bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan u bɛ mɔgɔw bila a ye ɲuman kɛ k'u bɛ mɔgɔw bila o la wa yanhawna u bɛna mɔgɔw bali an ni ninnu kɛli ka bɔ ko tiɲɛnen kow ma ko minnu man di ala ye o de ye n'aw ka dan bɛ ala la a kana fɛnɛ bato ka fara ala kan a kana kɛ so ye a kana kɛ jɛnɛyakɛla ye a kana kɛ maafagala ye a kana kɛ namaratɔ ye a kana alakira muhamadu sɔsɔ ayiwa tarawele baba ya'muruna bil ma'ruf u bɛ mɔgɔw bila ɲumanya la o de a ye seli a ye su a ye jagabɔ a ye sinjiw tugu a ye hinɛ ɲɔgɔn na a ye yafa wa yanhawna 'anil munkar u ka baara bi bɛn mɔgɔw bolo bɔli ma walijugu la o min kun tɛ diɲɛ la Haidara ma na n'o ye n ko de ye baya ye mun kɛra de ye baya de ko don u bɛ mɔgɔw bali ka bɔ tiɲɛni ko ma ko n ko ko minnu man di ala ye aw ka dan bɛ ala la a kana fɛn wɛrɛ bato ka fara a kana kɛ so ye a kana kɛ jɛnɛyakɛla ye a kana kɛ maafagalaw ye a kana kɛ namaratɔw ye alakira muhamadu a kana o sɔsɔ n'a y'a bila ɲuman o ɲuman na an b'a dɔn dɛ hali ni y'an na wuli sunɔgɔ la n b'a di dɔɔni na kalan na walahi n bɛ sɔkɛ amadenw o b'a ala k'o kɛra mali la k'o cɛ mali ala tilara inama an tamu niru mais n ti kuma laban fiyewu n bɛna dalu fitinin di aw ma min b'a yira an na ko ni maa min b'i yɛrɛ dilan i k'i yɛrɛ dilan k'i ka hasiliya k'a kɛlɛ ka ala wele a ka se k'i bila sira tilennen kan ni nin wo in bilalen ye ala ko minɛn kɔnɔ dalu fitinin nɔrɔ
ajara de nana nabi ɲuman de bolo kana se Muhammadu Mustafa ma kana wulu ka baara ɲɛnamaya dugukolo kan waati kɔnɔ Ala ye diɲɛ doni bɛɛ dayɛlɛ waati min na wallahi o kɛra waati kɔnɔ diɲɛ doni bɛɛ dayɛlɛ la wallahi a bɛɛ n'a jara kɛra ten la mais aw jaabi o tɛ kabako ye o ayiwa a fa ye cɛ min ye n'o ye Hussein ye Ala ka diɲɛ bɛɛ walima Ala ka kisi nɛɛma bɛ Hussein kan kabini ka dɔgɔ e ka ɲininkali kɛ Makan jamanaw kan mɔgɔw tun bɛ bɔ burusi kɔnɔlaw ni dugubaw de la minnu ye dɔnnibagabaw ye u bɛna a ka majilisi la siga t'a la Hussein ayiwa n'i b'a fɛ a yɛrɛ ɲini dɔrɔn n'i donna wulu kɔnɔ i bɛna a yɛrɛ ɲini i b'a ye ninnu ni anw tɛ kelen ye siga foyi t'o la Ala ko kira ma innama anta munzirun wa likulli qaumin hadin ayiwa i tira de kana ko in ɲɛ yira nka ko in taali a n'a tiɲɛ minɛli Muhamadu ne y'o to i kow bolo Ala de ko ten ne y'o to e kow bolo jama o jama n'u nana n'u filila a yɛrɛ kɛ ko Mali walima farafinna la diɲɛ bɛɛ Ala ko kuranɛ kɔnɔ n bɛ min fɔra o kan u k'a dɔn ko ninnu ye mɔgɔw ye u lɛnɛna Ala fɛ ka na kama de innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathira Allahu akbar Ala ko kira ma a ko ko in maamu ne Ala mako bɛ min na n bɛ min laɲini ni dugukolo ka mɔgɔw ye n b'a fɛ ka dugukolo saniya ayiwa nka dugukolo bɛ se ka saniya cogo di wala fo sanuman de kan na min bɛ se ka nɔgɔlenw lajɛya mais nɔgɔ tɛ se ka nɔgɔ jɛya ayiwa ne Ala y'u dilan k'u labɛn k'u bɔ nɔgɔtɔ ko bɛɛ la o belebele fɔlɔ ye jumɛn ye nata Allahu akbar o belebele dɔ ye jumɛn ye siran o belebele dɔ ye jumɛn ye jɔyɔrɔ ayiwa a ye nana ɲininka ni nin ye siga t'a la wallahi kɛra mais dugu dɔnnibaw y'a dɔn ko mɔgɔ min don a t'i la nata abada mɔgɔ min don a t'i la siran ayi mɔgɔ min don pilasi tɛ hinɛ a ye siga t'a la ko a tɛ sɔrɔ n'o de ye wa yutahhirakum tathiran ne Ala y'u saniya jɛnɛkɛlaw tɛ janfatiw tɛ sɔn tɛ maafagalaw tɛ jawalijukɛlaw tɛ e n'u ci bɛɛ tiɲɛlen ka fiyewu wa kira somɔgɔw ɲɛ aw kɛ ten de parce que n'aw bila a bɛ dugukolo saniya o tuma sanuma nana o de kɛra sababu ye ni adamadenw ye tiɲɛ dɔn ka Ala dɔn o kɔnna Hayidara Sherif Usman Madani Hayidara ne ma ale dɔn huwa al-Mukhtar هو المختار ايوه شريف عثمان مدني هذا هو المختار المجدد أثر الرسول صلى الله عليه وآله وسلم من أقواله وأفعاله nama Sherif Usman Madani Hayidara dɔn ale de sugandila k'a kɛrɛkɛ k'a dabɔ kama daliba masa Ala fɛ a kana lakurakurayali kɛ ka lasaniyali kɛ ka lajɛyali kɛ Ala kira nɔw la kabini Ala kira ka kumakan tiɲɛ sanumanw na ani Ala kira yɛrɛ ka kɛwale ɲumanw a tun bɛ min fɔ a b'a waleya wa Hayidara nana o de baara kɛ n bɛ jigin duguma wazkuru ni'matallahi alaykum إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. الله أكبر. We'll be out if I don't know. I want more we are done to my own son. Wallahi ya alaka madi min la alafe kana kisi telu ko. Aywa. Allahu Akbar.
on va faire de babu mon ça on est pas bien au Cameroun on va faire de babu mon na doyi ami dai assalamu alaikum Alhamdulillahi rabbil alamin ambade tv shirfila la jabaw ni tuyanye jamiyatu ansar din tonde monombe Bamako Kalabankuru oluka kenel la benenkan min sigira 12 mai 2018 hukmu kono wala sawka ni soja anuka farfoni ko ira daba mala kabe Sayyid Sharif Usman Madani Haidara ka anniversaire hukmu konnama amadi Allah subhanahu wa ta'ala fe san chama me ala bulala ko dian karamogoma ama foka wali mando aka nyama dalla aka ambe jian wati wara wa shukran lakum fi amanillah. Londi sega tieme tenya welila fala ka chideme tenya welila londi sega tieme fala ka chideme tenya welila londi sega tieme tenya welila fala ka chideme tenya welila namara shikolo mawe